vous allez bien? Ça va. C'est comment? Alhamdulillah. Abaka. Doni. Wa. Koberi. Aba. Wa. Ne bɛ ka nɔgɔtu de ɲini. Ah, ne yɛrɛ de nɔgɔtu ye. Oui. Sigiyɔrɔ b'an fɛ. Ayi, a ka ɲi min sigi. An tun mago bɛ bɔgɔlan dɔw de la. N dɔnbaga dɔ de ka kuma ɲɛfɔ n ɲɛna k'i ka baara ye bɔgɔlan dilan ye. Tiɲɛ don. N ko n bɛ n'i ɲininka n'o y'a sɔrɔ ni dɔ bɛ yan nɔ. An bɛ création caman kɛ. Fini sugu caman b'an bolo. Aw mɔgɔw b'a modèle sugu jumɛn na? An mago b'a modèle bɛɛ la. Cɛ taw o muso taw ani ni sakiw yɛrɛ fana bɛ yen. An mago bɛ se nin bɛɛ lajɛlen ma. Parce que association dɔ de ta don. An bɛ fɛ ka fɛn dɔ de kɛ walasa k'an ka culture yɛrɛ valoriser. Bon, o kɔni na kɔni an filɛ wagatinin min na dɔw ka commande tun bɛ ne bolo o finiw taara hali a ma mɛn nka sakiw kɔni caman bɛ yan nɔ mais n'aw mago b'o fɛn sugu n'a ɲɔgɔnna caman na aw bɛ kɔn ka commande kɛ o la an bɛ se ka bolola teliya ka fɛn kɛ surtout sugu jɔlen ninnu wagatinin na o bɛ k'an bali ka se ka baara caman kɛ k'a fɔ i n'a fɔ kɔrɔlen an b'a dilan ka bila cogoya min na an tɛ ka se k'o stockiw kɛ quoi. Ok, o tɛ problème ye. Sani ne yɛrɛ ka se yan nɔ an ka mɔgɔw y'a yira ne la k'a fɔ ko ni nana k'an k'a ɲɛfɔ an mago bɛ 40 commandes de la. Donc mais i ye kuma min fana fɔ ni n taara n b'o fana ɲɛf'u ɲɛna n'a kɛra cogo min na. Ok. Yan n'o cɛ n bɛ saki dɔw yir'i la kɛ. Ok. I bɛ se k'olu lajɛ n'olu kɛra aw ka choix ye. Saki dɔw filɛ. Ninnu bɛɛ ye a sakiw. Voilà, bon ninnu bɛɛ ye bɔgɔlan sakidenninw ye. Ya téléphone bɛ se ka bila o kɔnɔ, pièces bɛ se ka bila a kɔnɔ. I n'a fɔ warimisɛnninw yɛrɛ caman bɛ se ka bila a kɔnɔ. I b'a gulon i kɛrɛ la. C'est très joli. A bɛ mɔgɔw parafana quoi. I yɛrɛ ɲɛ b'a la. I bɛ se ka woloma k'a lajɛ. Non, ninnu bɛɛ de ka ɲi. Donc e yɛrɛ de bɛ ninnu bɛɛ dilan quoi. Voilà, n filɛ k'o dɔ yɛrɛ de labɛn tan tɔ sisan. O de la min y'i ka kuma f'an ye. Tiɲɛ yɛrɛ la a ye commentaire kɛ kosɛbɛ. Yɔrɔ. A ko ko hali tubabu bɛ commande k'i bolo. I filɛ k'o min fɔ tiɲɛ don. Tubabu yɛrɛ de bɛ commande caman k'an bolo. Mais depuis kɛlɛ nana o tubabu naliko yɛrɛ de kɛlen bɛ ka an ka marché caman gɛlɛya an bolo sisan. Mɔgɔw bɛ ka o fɛngɛ kɛ tubabu ko min ye tubabu yɛrɛ tɛ an yɛrɛ de bɛ se k'an ka fɛnw yɛrɛ bila valeur la. Et n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ caman bɛ taa veste san sɔngɔbaw la 60,000 80,000 fo ka se 100,000 ma k'a sɔrɔ an ka nin fɛn ninnu filɛ nin ye ninnu dilannen o sɔngɔ tɛ veste yɛrɛ bɔ yɛrɛ. Wa o kɔnɔna na yɛrɛ fana an k'o fɛn kelenw yɛrɛ dilannen n'i par'o la i mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ lajɛ. Non i yɛrɛ ka kuma latigɛ tɛ ne terikɛ min y'an bila ka na don dɔ la anw ye fini ye ale de la a y'a minɛ kojugu. An ka mɔgɔw ko an kan ka ɲɛnajɛ min labɛn ko mun na an t'a basé culture yɛrɛ kan k'an ka bɔgɔlanfiniw ɲini o kama yɛrɛ de dɛ bi ne sera yan. Aw yɛrɛ nalen filɛ nin an fɛ yan cogoya min na tan ni bɛɛ sera ka nin hakilina ɲɔgɔnna sɔrɔ ka wuli k'anw sɛgɛrɛ i n'a fɔ aw bɔra ka association ko fɔ cogoya min na o bɛ se ka na ni yɛlɛma caman ye baara in kɔnɔna na an yɛrɛ ka fɛnw filɛ nin ye an bɛ taa fɛnw san k'an ka fɛnw da ka gɛlɛn tubabu ka fɛn minnu n'an b'a san k'an para la tiɲɛ na a ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de mais a b'olu de ka industrie développer mais n'a sɔrɔ an yɛrɛ ka yankaw bɛɛ bɛ ka se ka an ka fɛnw san i n'a fɔ aw nana cogoya min na tantɔ o bɛ se k'anw yɛrɛ permettre an bɛ se ka industrie dayɛlɛ an ka fɛnw fana bɛ se ka fɛngɛ nɔgɔya la walasa bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ n'o tɛ n'a fɔra ko k'a kelen kelen dilan tantɔ diyagoya mɔgɔw b'a fɔ k'a da ka gɛlɛn k'a tɛ se ka san. O ye tiɲɛ ye. I y'a ye bon n'a sɔrɔ an yɛrɛ de bɛ ka na ni nin marché ye tantɔ ka nin fɛn ninnu san n'o y'an yɛrɛ ka tabiyalafɛnw n'an ka danbelafɛnw ye tantɔ an bɛ se ka industrie dilan la an yɛrɛ bɛ se ka usine dayɛlɛ nin na bon usine dayɛlɛlen fana bɛ se ka caman bɔ chômage la o bɛ se ka kɛ sababu ye bɛɛ yɛrɛ fana bɛ se k'a sɔrɔ sɔngɔ damajaja la k'a don. I y'o mun fɔ o ye tiɲɛ ye n'Ala sɔnn'a ma i b'i ka contact di yan ni n taara n bɛ kuma an ka mɔgɔw fɛ. Problème foyi t'a la i bɛ 76. a don dɔrɔn. Voilà, nin ye n ka numéro ye. Voilà, ok, merci beaucoup. Pas de quoi. Ne bɛ sira ɲini. Ayi non e yɛrɛ k'o ta cadeau ye. O bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛ se ka ye yɛrɛ la k'a kanu.
ala ka garijɛgɛw fɔ amina yɛrɛ ala ka sugu ja amina yɛrɛ n'ala sɔnna nin y'a daminɛnen inshallah bɔgɔlanko in i yɛrɛ an bɛ tila ka kuma n'ala sɔnna ne bɔlen kɔfɛ yan nin merci beaucoup kɔrɔ a diyara n ye trop n t'a dɔn n bɛna fɛn o fɛn a diyara n yɛrɛ ye kojugu merci ok merci kan bɛ o la ne tɔgɔ ye Amala Amala tiɲɛna i tɔgɔ ka di et donc ne tɔgɔ Noctu ok y a pas de souci donc maintenant kan bɛ o la merci ouais ne den kori baasi tɛ yen baasi foyi tɛ tan Jɛnɛba i yɛrɛ ni famasi i nana cun kan dɛ kana b'i ba ye o tɛ cuni ye dɛ o kɔni a bɛ di baasi foyi tɛ kibaruya jumɛn bɛ yen sisan ayi baasi ma foyi tɛ yen nɔ komi a bɛ wagati bɔ e ni ne famana ɲɔgɔn ma n k'a sera n yɛrɛ ka wuli k'an ba yɔrɔ ni tɛ sa komi ne ba ɲɛnafin bɛ ne la o ɲɛna yɛrɛ ne balimakɛ don a bɛ yen awɔ i balimakɛ a bɛ yen a taara baarayɔrɔ la ɲana o y'a la tan to yen nka a ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ dɛ ne n'i ba an ye jɛ kɛ ka na se bi ma fo ka na se a ka fatuli ma an ma tigɛ ɲɔgɔn na an ma ɲɔgɔn kanu nangarabaya kama an ma ɲɔgɔn kanu sungurubaya kama foyi wɛrɛ ni na kanu nka i jija e ni Umaru ka ɲɔgɔn kanu dɛ a ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ komi aw bɔra kɔnɔ kelen na sabula ni nali bɛ kɛ cogo min ni taali bɛ kɛ ten e ni Umaru de bɛ to ɲɔgɔn bolo a ye kɛ ba kelen fa kelenw a ye jija a ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ dɛ wa a ye jija mɔgɔ kana don aw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ sabula sisan bi mɔgɔw ma ɲi n'u ye maa fila bɛnnen ye dɔrɔn u bɛ ko dɔ don aw senkɔrɔ walasa aw ka tiɲɛ cogo si la o kana aw sɔrɔ ne bɛ i kɛ pewu ni ala sɔnna a ma foyi foyi tɛna se ka don ne ni Umaru cɛ wagati laban in yɛrɛ la tuma bɛɛ a bɛ to ka taa bɔ ne so k'a sɔrɔ e ka ci tɛ foyi foyi a bɛ taa bɔ a balimamuso la n'ala sɔnna an fɛnɛ bɛna ɲɔgɔn minɛ i b'a fɔ e ni ne ba fɛnɛ ye ɲɔgɔn minɛ cogo min na o diyara n ye kojugu n'a bɛ taa bɔ i la ka sɔrɔ n t'a kalama u bɛ n hakili sigi kojugu i y'a ye sa nka n denmuso n bɛna fɛn dɔ ɲini i fɛ o ye jumɛn ni i b'a fɔ Umaru ye ko dɔ waati sera dɛ sabula a s'i janfara a k'a lajɛ an sera ka muso furu ne ba e bɛ ka ɲina mun kɔ muso furu t'o fɛn ye koyi i ka to a ka baara ɲanama jɔlenba sɔrɔ a ka sɔrɔ ka muso dɔ ɲini sisan muso ko filɛ ni fɛn t'i bolo i b'a dɔn musow ka ko ma nɔgɔn dɛ fɛn b'i bolo o fɛn t'i bolo o i k'i ka muso furuta dɔn fantamuso bɛ yen faamamuso bɛ yen nin bɛɛ si tɛ i ka muso furu muso min y'i kanu n'i ko i bɛ muso furu ni muso min b'i kanu o furu tɛ laban dɛ o ye tiɲɛ ye ne ba n'i bɛrɛma sɔrɔ aw bɛ laban kute n'o tɛ ne yɛrɛ yanni n si tɔ ka ban a ka di n ye n ka mɔden ye dɛ ne ba i kɛ pewu n'ala sɔnna ma n'a ye ɲɔgɔn ye an bɛna n sigi ka kuma ko in kan o bɛ diya n ye ne bɛ siran ɲini awɔ n'a nana i b'a fɔ ko ne fɔra o diyara ye a kan mun fɔ ala e tɛ taa o i b'an ka chaise de la ne ko e mago bɛ mun de la wɛ n mago b'an ka chaise de la n mago b'an ka chaise de la mun mankan de bɛ yan a y'an ka chaise de suɲɛ très bien a y'an ka chaise de suɲɛ Varan i nacogo ɲɛna a kɛ ala kama Varan kuma ni nin ye a ka sabali a ka to n ka taa n ka ci la n tɛmɛtɔla a bɛna baga n ma ko n y'u ka chaise suɲɛ Varan i nacogo ɲɛna Fanta de filɛ nin ye kan ye ala bolo kana baga n ma ko sura ko dɔ taara o ka chaise bɛɛ suɲɛ k'o ye ne ye a lajɛ i ka kuma fɛ ok Jazo n y'a faamuya mais ne bɛ mun f'i ye k'i kalime i y'a faamu Fanta k'a kɛra cogo di Siro anw de tun bɛ baro la an tilala baro la an ka chaisiw an y'a bɛɛ aramase ka chaise bila yɔrɔ kɔrɔ la ka taga an da n'a fɔra ko sɔgɔmada in na an bɛ taa sɔrɔ hali chaise kelen tɛ yen nɔ e yɛrɛ bolo sa quartier in kɔnɔ a jɔn bɛ sɔn ka mɔgɔ ka chaise suɲɛ ni Jazo tɛ zon fila tɛ quartier in na ka tɛmɛ ale kan o de la n y'a kunbɛn k'an ka chaise labɔ ne ma fɛn wɛrɛ ɲini a fɛ koyi ne ko dɔrɔn de k'an ka chaise labɔ sinon ne tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o sisan n y'a bɛɛ lajɛlen faamuya ne bɛ ɲininka o Fanta preuve jumɛn de b'e bolo mun b'a jira k'a fɔ k'a ye ka fɛn suɲɛ
k'a y'a ka chaise suɲɛ. Ah, donc e fɛnɛ bɛ fɛ ka fara a kan quoi. E bɛ fɛ ka kɛ zo ye. Ah? I hakili sigi n'an kumara ni ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn faamuya. Jazo la an bɛ don min na i ko bi i kɔni b'a dɔn k'a fɔ jazo bilama a n'a kunulama kelen tɛ. Donc kana na suɲɛni galon ta ka d'a la ka sɔrɔ a yɛlɛmara. I y'a faamuya ne bɛ mun ɲini i fɛ yɔni ka girin k'a fɔ ko Mayiga c'est vrai a kununama kunu zonba kun don mais a bilama ani zoya cɛ ka jan dɛ. Segu zon tɛ fila ye koyi binajan kelen n'i y'a dɔn kɛ k'i bɛ k'a kɔ dogo de parce que a bɛ fɛn minnu suɲɛ ka taga n'a ye e n'ale de bɛ jɛ k'o tila o. Ok c'est très simple ne bɛ ɲininka o e ɲɛ y'a ye k'a ka chaise ta. Ayi. Est-ce que i ye mɔgɔ ye k'a f'i ye k'a y'a ka chaise ta. Ayi. A ye chaise feere mɔgɔ min ma i b'o dɔn wa. Ayi. Mais seereya jumɛn de b'e bolo k'a fɔ k'a y'a ka chaise ta. Cɛ ne bɛna mun f'i ye ni mɔgɔ falenna a kana to c'est-à-dire a ka segin a jogo kɔrɔ ma tuguni sa. C'est simple ko bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔ i comme e yɛrɛ dalen b'a la k'a fɔ k'ale de y'a ka chaise ta. Donc sisan an bɛ taa polisiso la ne ani ale yɛrɛ i b'a f'u ye k'ale de y'a ka chaise suɲɛ. Polisiw bɛ olu de kama parce que ne b'a dɔn e tɛ se k'a ɲɛnabɔ ne tɛ se k'a ɲɛnabɔ ale tɛ se k'a ɲɛnabɔ donc an bɛ taa polisiso la i b'a ɲɛfɔ i n'a fɔ a kɛra cogo min na n'o o falenna mun na a banna. Très bien. Ko polisiso de wa a ma ban dɛ an ka chaise in tɛ yan a bɛ labɔ n'a ma labɔ ko wɛrɛ bɛ bɔ a ko la min ka jugu ne ye. E dun bɛ ka taa. Fara i ni ce ni baraji. Non nin tɛ foli ko ye Jazo. I ɲɛnama dɛ walahi ne kun tɛ fosi kun tɛ se ne labɔ nin bolo mais ma jigin Fanta la mɔgɔ jogo kɔrɔ a b'i ka kiri caman da goya i la. Wallahi Jazo i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ mais a bɛ kɛ cogo di. A bɛ ɲɛ Ala k'an bɛɛ dɛmɛ. i diyara n ye. Ne bɛ taa ci la an fɛ fɔlɔ. I ni baraji. Au revoir.